Jamana maaw, ne de Jeli Baba ye. N bɛna nin masala kunkurunin b'aw ye ka denmisɛnw sɔn hakili, ka cɛkɔrɔbaw sɔn hakili. Ɛ, ne Jeli Baba, ɛ, jeli ka ca anw fɛ yan, nka ɲamakala man ca. Ɲamakala ni jeli tɛ kelen ye anw fɛ. Jeli ye jumɛn ye? A ye mɔgɔ min dɔn, a tɛ mɔgɔ min dɔn, a bi kulo tigi la, a bi dunun fɔ, a bi kulokolo, a bi mɔgɔw fasa da, a bɛ bɛɛ dalen. A b'a fɔ an ma: a ye n sɔn wari la, a ye n sɔn fini na, a ye n sɔn sanu na. A bi bɛɛ dali. A tɛ hali mɔgɔ min dɔn, a bi kulo la. A tɛ min dɔn, a bi kulo la. An k'o ma ko jeli. O ɲamakala ye suguya jumɛn ye anw fɛ yan? I ti maa dali, i ti kulokolo mɔgɔ la. Ni maa min ni maa min kɛlɛla, i b'u t'olu ka kɛlɛ fɔ k'a ban k'olu diya. Ni cɛ ni muso kɛlɛla, i b'o kuma fɔ k'o ban, olu bi bɛn. Ni dugu ni dugu kɛlɛla, i b'o kuma fɔ k'o ban, olu bi bɛn. O ne Jeli Baba, a b'a fɔ ma ko jeli sa, nka anw ye ɲamakalaw de ye. Ɲamakala ye jumɛn ye? I ye s'i ka baara la, i tɛ taa maa yɔrɔ fo ni maaw y'i wele k'i bila nin baara sugu na, i bɛna baro k'u ye k'u ɲɛnajɛ. O de tɔgɔ ko ɲamakala, min bɛ maaw ɲɛnajɛ ka maaw ɲɛ, ka maaw kɛ hakili ɲuman f'u ye, ka baara ɲuman f'u ye. A bɛ f'o ma ko ɲamakala, ko ka maaw kala ɲɔgɔn na k'u fɔ k'u bɛn.